nka i b'a ye k'a fɔ ko Usmane Sheriff Manen Haidara ne a fɔ ko a said a fɔ cogo ka ɲi a said Usmane Sheriff Manen Haidara Basande n'a bɛ wele k'a fɔ ko Tamaninkaw ka Dani Sanji ale ye laseli kɛ Mawuludi senfɛ. I abonné joona an ka chaîne YouTube la o de b'i permettre n'a ye kunnafoni bila dɔrɔn i bɛ pere k'a sɔrɔ a y'aw bisimila. Jinɛjugu bɛ y'an bila sisan ala o la sa alamisa nata o fana bɛna kɛ sigi belebele ye yan awɔ lamɛnjɛkulu minnu mana se k'a sɔrɔ olu bɛ se ka n'o sigi kɛnɛ kɔnɔ kunnafonidila wɛrɛw n'a fara ɲɔgɔn kan minnu bɛna kuma ɲininkaliw tɛnkunna an na kuma ninnu ta kelen kelen ka ɲɛfɔli kɛ jamana in a ko la bawo jamana in ka kan ni ɲɛfɔli de ye ka sababu kɛ jamana in a denw bɛ ɲina kojugu u ka ɲinɛ de senfɛ sa i b'a ye ko kow bɛ tunun la u tɛ se ka ko dilan a fanba kɛlɛ filɛ u da la le 17 janvier o nata bɛ kɛ kɛlɛ kɛ san 14 ye n'an man cogo dɔn an bɛ san 20 kɛ nin kɛlɛ in kɔnɔ den cɛmannin bɛ bange o kɔnɔ den musomannin bɛ bange o kɔnɔ ka kɛ fa ye walahi san 20 den bɛ bange a kɔnɔ ka kɛ fa ye c'est à dire ka bange a kɔnɔ ka balikuya ka na muso furu walima ka don furu la ka den sɔrɔ k'a kɛ fa ye san 20 o tɛ batara ko ye dɛ anw filɛ nin ye dɔnsen min kɔnɔ nin tɛ nin ban ni dɔnsen ye dɛ fo i k'a faamu ko kɛlɛ in masiba fɛn de don quoi k'a bɛ ka dugu dɔ bali sɛnɛ de la a bɛ ka dɔw bali mɔni de la a bɛ ka dɔw bali bagan mara de la a bɛ ka dɔw bali u ka jago la a bɛ ka dɔw bali u ka taa ni ka segin na a bɛ ka kungo de bange a bɛ ka jamakulu de cɛ ka taa u sigi ka b'u ka sigidugu kɔnɔ u ka sigidugu mun kɔnɔ n'a dɔw tun ye ɲɔmasa de ye a dɔw tun ye banaw de ye a dɔw tun ye misi maralabaw de ye saga maralabaw a y'olu kɛ fala ye ka dɔw n'u furucɛw tunu ɲɔgɔn na ka dɔw n'u furumusow tunu ɲɔgɔn na ka dɔw kɛ firiyatɔ de ye quoi ka dɔw kɛ yatimɛ de ye karabali kɔnɔ ka dɔw n'u ka somɔgɔw tunu ɲɔgɔn na hali u tɛ ɲɔgɔn sigiyɔrɔ dɔn kɛlɛ man ɲi a bɛ ka cɛmanninw sekili tɔtɔ kɛlɛ man ɲi a bɛ ka lajaba se dugu dɔ ma bi i b'a ye k'a fɔ ko bingelikɛlaw bi olu fɛɲɛlen don fo ka taa kɛ kuma dɔ la u bɛ taa dugu dɔ musow cɛ n'i y'o wagatinin kɔnɔ u bɛ n'u falen muso wɛrɛ la tugun o kelen don e sigilen don foyi ti b'o la e fan fɛ o t'e tɔɔrɔ ko ye min bɛ nafa dɔrɔn ko ne y'a mɛn ko muso dɔ taara fili babulu kɔrɔ na ala ne dabali banna mais ne dabali banna quoi parce que ka hadamadenw kɛ ne tɛ se ka nin faamu quoi et puis n delila ka hali sini ma se ka video lajɛ n balila ka mɔgɔ dɔ ye a bɛ ka laseli dɔ de kɛ quoi ko kalanfa dɔ n'o ye enseignant dɔ ko taara yɛrɛ faga quoi mais n'i ye video in lajɛ a bɛ ka n'i ye video in lajɛ i b'a fɔ k'a bɛ na kibaruya i b'a fɔ ko sisan concert bɛna dayɛlɛ concert bɛna daminɛ walima balontan dɔ bɛna daminɛ walima baraden fɛn dɔ bɛna daminɛ mɔgɔ min b'i jɔ ka dantigɛli kɛ fana n'a ka daminɛ quoi il était tout c'est à dire qu'il est tout joyeux mais c'est à dire que mais ni ko n ko mais mɔgɔ bɛna se ka hadamaden dɔ ka bɔnɛ kuma fɔ tan ni nin tɔn ye ni nin comme si i b'a fɔ ko a ye jamana mais hali ni mais c'est pas possible quoi c'est pourquoi il faut que sariya dɔ ka ta sariya dɔ ka ta quoi ni kuma sera yɔrɔ dɔ la voilà pôle national de lutte contre la cybercriminalité ka mɔgɔw yamaruya i ka ko ninnu dɔ fɔ quoi mais c'est trop méchant et ben c'est-à-dire que c'est trop méchant quoi n'i y'a video lajɛ n dabali bɛ ban quoi n ko hadamaden bɛ se ka mɔgɔ dɔ ka fatuli nin cogo la k'o lase tan cogo di mais c'était tout ambiant o la sa an bɛ mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ ko kɛlɛ man ɲi mais an y'an ka ɲɛ sɔrɔ kɛlɛ in na o de kama a fɔra lamɛnjɛkulu fɛ ko jeudi nata nin sigi belebele bɛ na kɛ o la sa dimanche novembre kalo tile 16 le 16 novembre radio RFM bulonba kɔnɔ ko sigi belebele fɛnɛ bɛna kɛ
sigi min n'o bɛna kɛ fara ɲɔgɔn kan l'union sacrée yaasa ka maaw sama ka na bɛɛ ma Mali kɔnɔ yan o la an na se maa caman ma minnu n'o fana na kɛ kɛnɛ kɔnɔ yaasa bɛɛ yɛrɛ fɛɛrɛw bɛn koɲaw olu bɛ se ka latigɛ cogo min na an ka ba Maliba kɔnɔ Hamidu ko nin ye kibaruya ye ka bɔ faut que ça change dugutigi bulon ani yiriba kɔrɔ olu minnu ye arajo wɛrɛ fɛn lamɛnjɛkulu u ka fara ɲɔgɔn kan kulu ye ke kuma ko k'o lase se Malika bɛɛ lajɛlen ma novembre kalo tile 16 o la sa i b'a ye k'a fɔ ko Kimi Seba an bɛna laseli kɛ yani peut-être an b'o bila kɔfɛ ka na don ko kɔnɔ nka i b'a ye k'a fɔ ko Usmane Shirif Maden Aidara ne a fɔ ko a Said a fɔ cogo ka ɲi a Said Usmane Shirif Maden Aidara Basande n'a bɛ wele k'a fɔ ko Tamaninkaw ka Dani Sanji ale ye laseli kɛ Mawuludi senfɛ ka yira k'a fɔ ayiwa an ka miiri an ka taa siko ye ko bawo ko ɲɔgɔn fara-farali min n'a filɛ senna n'a ɲɔ ɲalen ale ka jate la n y'a ye ɲɔgɔn na gɔngɔn duuruba tɛ dɛ k'i tɔɔrɔ fila bɛ dugu la parce que o de kama an ko an ka kuma an ka bɛn kuma fɔ quoi n'a ma ɲa ko an yɛrɛ sɔnna k'a fɔ ko kɛnɛ dɔgɔyara Basande ye min fɔ an ka jɛ k'o lamɛn ko hakili wuli de bɛ yen ko maa si dalen tɛ maa si labila mais est ce que ne tulo bɛ min na e tulo b'a la parce que i b'a dɔn ko Mali la ni de ye gɛlɛya ye nin ye kuma ba de ye parce que jugu tɛ se ka se an na o n'anw kɛlen don ka ɲɔgɔn minɛ o ni jugu sela on kɔrɔ an ye ɲɔgɔn labila dɛ o de kama ne k'i ma n ko fɛn min n'i bɛ ka siran o ɲɛ dɛ o fɛn kelen de bɛ bɛɛ kɔ maa ti maa kɔ bilen koyi fɛn dɔ de b'an bɛɛ kɔ ɔ ko maa si dalen tɛ maa si la bilen hakili wuli nana kɛlɛ min b'an fɛ a kɛlɛ tɔgɔ le terrorisme papali kɛlɛ de b'an fɛ yan ka maaw papaw hakili la k'u papa k'u dusukunna miiri k'o lasa o de kɛlɛ bɛ yen donc ni maa si dalen tɛ maa si la ni hakili wuli nana ko o de yangalen don an bɛɛ lajɛlen kunna o b'a yira ko tiɲɛnikɛla ale y'a sago sɔrɔ sa dɛ tarima n faamu dɛ e ma kuma in faamu l'équilibre de la terreur. Nous sommes en face des gens qui sèment la terreur pour parvenir à des objectifs. Donc, où sera qu'en fera? Quand on fait encore, quand papa l'ilan, quand on mire ou lassa, on a fait attention sur le blé. Hey, à toi, mais, on t'a dit, mais, qu'à ton effort, on t'a dit, mais.